Aw ni ɲantuma n ko kalanso kalanden bɛɛ lajɛlen cɛ ni muso denmisɛnnin ani bakɔrɔba Mali jamana kɔnɔ a n'a kɔ kan foli b'aw ye aw ni lɔnbɛ. An bɔra ka waati damadɔ in na an ye taamasiyɛn saba ta n'o de ye ma, ɲa, na, an y'o taamasiyɛn saba ta. Nin ye kalanjɛ kunkurunin de labɛnnen ye o kan walasa a ka se ka o kalan cogo min na. O la an b'a kalan aw b'a lamɛn. Ma, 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 nya, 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 na, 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 ma, me, mi, me, mu, mo, mo, nya, nye, nyi, nye, nyu, nyo, nyo, na, ne, ni, ne, nu, no, no, mana, nyimi, miri, nyama, moro, mala, mugu, nye, nya, nyala, nyaga, nyaji, nyeda, nono, nonoma, nama, naji, nyenara, nyenaje, noro, nonoji, nonomugu, ma, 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 nya, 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 na, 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 ma, me, mi, me, mu, mo, mo, nya, nye, nyi, nye, nyu, nyo, nyo, na, ne, ni, ne, nu, no, no, mana, nyimi, miri, nyama, moro, mala, mugu, nye, nya, nyala, nyaka, nyadi, nyeda, nono, nonoma, nama, naji, nyenara, nyenaje, noro, nonoji, nonomugu. O la nin ye taamasiyɛn saba ninnu ni y'o dorogole ye ɲɔgɔn na ka kɛ kalanjɛni ye. N hakili la nin faamuyala nka baarakɛta bɛ yen an kan ka baarakɛta di aw ma aw kan ka min kɛ k'a sɛbɛn k'a bila kulu sanfɛla la walasa k'a dɔn n'o y'a sɔrɔla a faamuna. O la baarakɛta min n'an bɛ aw kan k'a kɛ a b'a sɛbɛn na a b'a sɛbɛn baarakɛta na, ina, ana, awna, una, i n'a fɔ na dɔw b'a fɔ na ma ko ba o de fɔtɔ don. N ɲɛ bɛ i la, i ɲɛ bɛ a la, a ɲɛ bɛ a la, aw ɲɛ bɛ a la, u ɲɛ bɛ a la. Ma, i ma, a ma, aw ma, u ma, i n'a fɔ mɔgɔ ma dɔw b'a fɔ u ba ma ko ma ale fɛnɛ ma bɛ se ka kɛ ala ye. N'o bɔra yen n na bɛ to so bi, i na bɛ to so bi, a na bɛ to so bi, aw na bɛ to so bi, u na bɛ to so bi. O la nin ye baarakɛta a kan ka minnu sɛbɛn ni wa a bɛ se ka nin bɛɛ sɛbɛn bawo nin foyi tɛ nin na an ma min ye. O la a bɛ nin sɛbɛn ka bila kulu sanfɛla la. O la an b'a lajɛ ni a ɲɛna walima n'a ma ɲɛ n'an sera nin yɔrɔ la an bɛ bi wala bila aw kan bɛn waati wɛrɛ.